tarata Afrika lo kileta ani woro samba fla ani mugannani aw bisimila bi mali kuna foni bolo siro fe aka kuna foni sintelma olu keneka kasangani anga jamana ba maliwa ali ni turki jamana ko ni ka bolo di nyogoma konnala o kama anga jamana ministre mishine no jamana ko kan kuma ni o ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ni alama bashike ale ko ni mina kuludo ko ni nyemne mun ko ni mina sena bolike kata turki jamana konnala wala saka sakata aussi ko ni do faire session du commission mixte de commerce et de coopération économique et technique ko ni nami mina damne Afrika lo kleta ani wolovlani o shini na bito sena fo Afrika lo kleta ani shiki femi ka do fa kulumi ko ni mina wuli ka ba nga jamana kono ka yeni keneka o la femi monsieur Moussa Alassane Diallo ni ale ko ni anga jamana industrie ani commerce ministère ameta la Guinée Conakry ni wakati na femi procès du massacre du 28 septembre o koni mega se akuncheli yorla ni wakati na o koni kama kabini kunu nyogo sama sama o koni damnela femi ka roka forma nyangine ndo koni uluna nu resoro barla wa o kofe ma nyangine ndo fana walma majara kilendo fana olu fana koni majala kilendo fana yinyogo soro femi ka roka fo kuma majala kilido fana olu yere soro ameta Niger duku ko na ni wakati na kasangani groupe armé terroriste ni oludo ko ni EIGSI mawe karogala dina tigilamo o ko ni bulika chocha manke ni cliflani ko na Niger duku ko na la kengena na aburusi ko no dudo oni ahamudo ko ni ko na la mi kengena na nudube kokoru ni olube tilaberi ko ni marabulo ko na la mi kra sabeka femi machama ko ni dekun wal machama ko ni bona anina kasangani Afrika lo klita anani temeneni o ko ni tunyi karido isamba fulani muga anani kontrani baganta de bonyanku yuko ni munun cheka bo uka wero konna la kerena moma dugu konna fota se dunguru aleni moma bungu dugu olukona munun ko me kilometre ta andur bonyanko nyoni ikase ko kuru dugu konna la o make abane kunungo tene Afrika lo kleta ani duru fana neke kayeta ani wolonvla wakati karogelandina tigla makele nunu fana ko ni binkane woleta kanyeshi femi dugu do ko ma be fomi mako diblo o dugu ma femi karo ko fomi obe kilometri ta bonyango nyoni kado ko koru dugu o fene ko nala min ko ni kera sabu u ko ni unyeshi femi ayro dugu ma were de ko ni ma ame wakati mina ecosystem jatemnelo koni ayira ka fo koni kasara chama koni ke kadaka ame wakati mina ecosystem civilita ani duru boyanko ni okoni fasolinta ani duru boyanko olure koni bonana unina wa o kofe femi karo ka fo duguma chama fene koni bolla kata unyama dugu yoro do la folo wa o make abane butigi do fana koni uyulu koni kona mi don fana che katani wi ame wakati mina ecosystem ni ne koni sera ka don akoko ole anuna tunga lafia ka samba flani muga ane nani programu e mami be no ko terenti bolo tereme tunga lafia bolo banangoroni ka ufeno terrain kelingen la bela jele titre foncier di 15/20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo sankele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itai e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafia ka tona ni oye pari no so jo ton op mala samba flani muwa anan tosebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka itosebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafia na appartement ke banangoroni ka ofeno appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muga fo san nani o konnala awo san nani tunga lafia nana tunga range ulu lafia likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafia ka langini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengele soro ba maliba ali konnala
se ka yɛlɛma don an ka jamana ba Maliba, Burkina Faso ale ni Senegal baloko tan fanfɛla la o de kɔni ye faw maw ka wuli ka jɔ ye ka sanga ni OMS maw yɛrɛ ka fɔ u ye a yira ka fɔ k'a bɛ taa fɔ maa 440 bɔɲanko la minnu kɔni bɛ sa san kɔnɔna la farafina tile b'i bolo kɔni fɛ ka a sabu kɛ ni banaw ye minnu kɔni sɔrɔla balo kɔni fɛ. Kunnafoni kuncɛla CEDEAO maw ka commission président Umar Aliyu Touray ale kɔni ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ cidendaw kɔni bila ka taa Togo jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen u ka se ka taga fɛn min ka dɔn k'a fɔ député sigi min kɔni bɛ ka kɛ ka taa o kɔni ɲamada min bɛna kɛ avril kalo tile 29 nata san 2024 ciden kɔni bila kun tɛ ka taa dɔwɛrɛ kalafili ninnu kɔfɛ furukufuruku minnu bɛ na nɔ ani fɔɲɔgɔnkɔ minnu bɛ na ka se ka o kɔni bali cogoya min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ ciden kulu ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛminɛlen don fɛn min ye Mama Sambu si du coup de fait. Ni ne bɛ da sigi aw ka bi kunnafoni la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV la.